maya an b'a yira bɛɛ la k' fɔ fɛn min ye b araba kunnafonitaok ' bɛn novanbrkalokl m saan b an m a d mayɛ kunnafoni fbnmnwlwmɔgb'u ka fatsɔrɔ kunnafonimn knna d myɛ n ye talikɛ kunnafoni fɔl kan fɛn mi ye fasodenjugu ye an tunhkila k' fɔ a maseyɔrɔ min na maiyɛw fasodenjuguya a tɛmɛn ni bɛlajɛlen kan may wari be to ka di mɔ mn ma u ka mali burkina faso niger bruja ma nye talikɛ umar marko fɔka ta se Malik yu kounate nou nou, chèr Daniel nou nou ka. Malè an tou ngagli la ka fokou faso de njougou ya, ka mase yoron mina. Paske niye talike, an chaman ba kalama ka fò, war betou ka chèkadouma, war mungou betou ka chèkadouma, tukwa mina, oubse ka jamanan nou nou brouja, femye kase ka moukou, fitne kabla jamanan nou nou na. Men malè an tou ngakalama ka fokou asera, fò femye oumar marokou nou nou e, ou ke len lou kake tonye bi, ton men nou ke len lou kake brake yoron e.

Malyan an da bena sa maka, wala wala, mwabou ka famta ou sro akon nana. Don malyan niye talike fene, femye Viktor Orban, an bela jelen ba kalama bi ka fo, femye inye Europen kono, alebe jami, malyan inye Europen kono, alebe sran, abe joron, abe jami, abe sran, abe joron mwende yen, Vladimir Putin, pase femye Viktor Orban yen, ale re hakin nan ba ira ka fo, femye ate inye Europen ni irisouni nyo anche, don femye irisouni inye Europen, u cɛ ka jan ko jɛgɛ jalan ani baaji ko fo ka taa diɲɛ wuli donc féminien union europeenne u se ka u sanga irisiw ma victoire urbain ale kɛlen kɔfɛ ka nin bɛɛlajɛlen dɔn k'a fɔ féminie irisiw fanga ka bon union europeenne bɛɛlajɛlen faralen ɲɔgɔn kan victoire urbain kɛra ciden ye féminie union europeenne ani irisiw ni ɲɔgɔn cɛ ani diɲɛ wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ maliyaw ne ye tali kɛ victoire urbain a kumana victoire urbain ye mun de fɔ union europeenne ma an bɛ waati min na an

Malyan wati mina, femye Umar Marko nunwe, olu willa waka war nofe. Abe wati jambo, do femye dakou mime, olu ni alasan dramal watra nunwe nyoche. Malyan femye Umar Marko nunwe, ubeto kawili waka dakou nofe. Nou willa wati mina, warin dobe tatadouma alasan dramal watra nunfe. Kuku dade folo, waka kontine nuka faso denjugu ya. Waka kontine nuka jamana burujay mali brukna faso nijer.

kwariko min be olu ni fɛn mi ye uniɔn européɛn ni ɲɔgɔcɛ a bɛlajɛlen bɔra a sira fɛ mɛ wari nunu tɛ di olu tɛgɛma kmi kou ye irsi ko ye dɔ fɛɛn mi ye wari be cɛ ka di alasan dram watra ma lsn am wtra be sɔrɔ ka lase umar marko nunuma mɛn an nana mun jate minɛ fɛɛn mi ye alasan draman watara ni wari dira ale ma ja ale fnɛb'a la ka ivriɛn den minw be ko al tara olu ka yɔrɔw ci a be se ka olu santuga min na ni fɛɛrɛ ja a b'a la k'o kɛ cogoya min na fɛn min a ka san ba fila ani mugan ni duuru a bɛ se ka kɛ cɛbɔ tɔgɔ mi na ivor kɔnɔ tɔgɔ min na a bɛ se ka iwarɛndenw san. waati min na umaru mariko ninnu bɔra nin ko kalama maliyenw a kɛra tasuma de ye k'a ɲɛsin umaru mariko ninnu ani alasan daraman watara ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. min kɛra sababu ye fɛn min union europeenne yɛrɛ fana bɔra a kalama k'a fɔ dɔnku fɛn min ye alasan daraman watara ye ja a b'a la ka m�

do ka ira ka foko ton do, ton mi, do nin chake erot, nin chake erot do, do chake erot min do, do femye, anye mwoy ave Umar Maroko nonon bolu, Maliki Kunate nonon bolu, anye Sher Daniel nonon, Malion Abena Boyan mwoy chama akili ma, do femye Fasude Njuguye, anbe wati mina, Tasuma Bouni, Alasan Draman Ouatra nin yonche, anbe wati mina, Tasuma Fenebe, Alasan Draman Ouatra, anye Inyo Europen nin yonche, anbe mwoy mwen ou la somi, anbe mwen ou la somi, fɛn min ivaarenden minnu bɛ yen k'a fɔ ko olu fa n'u baw ka yɔrɔw cira maliyen ni olu fa n'u baw bɛ kɛnɛma toujours u bɛ gudrɔnda la donc fɛn min alasan daraman ni watara ye a b'a fɛ k'olu san cogodi a b'a fɛ k'u san k'u nɛgɛn donc fɛn min ka wari fitinin dɔ ta ka d'u ma n'o tara ka d'u ma o bɛ tugu a nɔfɛ ko a bɛ na baara d'u ma a bɛ tila tuguni ka min da u kan min ka jugu ka tɛmɛ kɔrɔlen kan maliyenw an kɛlen kɔfɛ

Ou irisou ga na fay, ki ga do ka fò irisou be sa otigila mwen non fè. Kou alisini, femye irisou be Vladimir Poutine non fè. Kou alisini, mwen orè ou fenembe, mwen noum kojantre len do, do donan nata ou konon, do femye kake kateme Vladimir Poutine nan. Do femye irisika den pelaj len, ou ham nan kote do orè, ka irisou bla san fè folon. Do koni dwen talike bi femye eropèwen, kou abè komite atribor do, dobe ta, dobe nan, dɔw b'a fɔ k'a diya ja, dɔw b'a fɔ k'a tiɲɛ dɔ fɛn bɛ olu sigilen don namara dɔrɔn kan min ka di alip victor orban ye n'a ma ɲɛ bi k'a fɔ ko ale bɛ union europeenne ɲɛma dɔ fɛn bɛ ka taa bɛn ɲini ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko union europeenne ka kan ka dɔn k'a fɔ u bɛ min na bi o tɛ fɛrɛ parce que ko n'i y'a ta bi diɲɛ kɛlɛba tako filanan k'o ka kan ka union europeenne lasɔmi dɔnku ni dun ye n'u b'a fɛ u bɛɛlajɛlen a ka kɛ bɔgɔmugu ye donc faamuya ka union europeenne a kè, abifo, an, ka fɔ ko nin jamana de tun bɛ yan donc k'u ka continuer faamuya u bɛ min na u ka se k'a kɛ u kana dabila togo si la donc don dɔ a bɛ fɔ ko nin jamana de tun bɛ yan k'a tun bɛ union europeenne na donc ko ale ta dan ye kuma ye parce que a ka kan ale ka se ka ladilikan ta ka ɲɛsin union europeenne bɛɛlajɛlen ma.